folni tanni ambe olase Mali actif lebaga bela jelema Mali kono Mali koka ni décembre kalo en clé muga ani clé fuka tase a clé muga ani duruma la fasalito mbe chien faire kondala no o syndicat unique INTMI au lieu tama boloda tama mingra sababe kula se kita région kondala fuka tula se kay région fene kondala o kungute dore kibara mimbe terrain la wuli ko la kaseka oda population kuloka ina fa bela jelemba kalama to mina abe nyininga sans sababo chemin fer o jolendo terrain te ka boli femi do nintata yo walma mime adama don taka voyage nuye o bela jelen jolendo donc wulila kase population ma kata nyafu nyana bara mimbe senani watina pour que terrain be se ka wuli population be se ka la chance to mina ina fo watina terrain be boli ay la chamina suma o ka se ko nyona la chance ni terrain ka wulili min borola oni ne anga je angola je kanga dugu sigi ray mi ñaan deme ka soro jidi ray mi ñe furugla ambe boli de la pour que ko ray wuli jamana ñemo ko uma uba an deme ray wuli la biye musaka yere layru biye musaka di ali ni musaka mbe ma don ambulo samba flani tan kono don kono na ko bina musaka fe pour que teranga bolu boli to la donc syndicat yere ya ngania c'est-à-dire akuma ifora samba flani tan kono don Sangura mi namina do ala parce que samba fulani mugani kele am kalo wore amido samba fula ani mugani fulala sangura mi namina damne syndicat ka kele do emu laydu min tala ko wari mi fenga ka machine sa laydu min tala ko wari mi fenga ka garu bara laydu min tala ko wari mi fenga ka bara wuli kele bebita boli o kan o wari mi fenga la wari bi bo terrain be boli 2022 donc o bara dun an kelen di se ka ke ango amitema aray dugu bela jelen fe ka aw kuna buli ka kibara di awma ay nanye kala wuli domi ka fo aywa machine na ma terrain ngolo yi kata se fenga nit terrain de kala société fola jamana ngona ya ante jena e o terrain ga fenga parce que ni o terrain jo yanga dugu jo ni o terrain jo yanga furusra jo ni o terrain jo yanga demison ga gola ye gola se nga sigi dawla ni o terrain jo ibe demison bla barande na ibe demison bla kokulongela donc anga kala do ye ka o kala ka bo dugu la anga kala do ko kala ka bo jamana kono donc samba fula ani mugan fula kono na barab na boli ni mbolo de jelba namu ku bismillah namu ku na hera la ala ko se hera fan la amina rabbi mais anga la ine mi namu min peinture que la ne fait na ya namu ama feye namu an chorba fa na kana au fa na kumme namu akana ga fote ga bi ga sebente ga temente namu asalen ko no ka yede namu ala sa garbo ya baro na ko sabana le kunbɛnni na kuma caman depuis li o ta kɛra première fois ye saban filanan kɛra ni y'a sabanan ye bananbanaw sɛgɛnna kita musow sɛgɛnna kita musow bɛ ɲanina anw ye fini fɛnsɛ ka terrain kunbɛn ka n denw labalo an baw an'an kɔrɔw bananbana b'o la dukɔnɔ feerekɛla b'o la placeau b'o la n'aw nana nin kuma dimani fɔ an ye an bɛ de ka duwawu k'aw ye ni koni diyara an ye ka bɛn an ma hali bi a y'aw cɛsiri dɛ kuma fɔli man gɛrɛ laban de ka gɛrɛ an kɔni b'aw ko su an b'aw ko tile hali bi ala ka kɛ hɛrɛ ye ala ka kɛ hɛrɛ ye dɛmɛni ala ka fanga d'aw ma an b'an cɛw de kɔ dɛ n'an cɛw bɛ yɔrɔ yɔrɔ an bɛ yen de an b'aw kɔ o de tun bɛ ne fɛ hakɛto en dole namu a kɛra sababu ye namu ka furu caman sa parce que dɔw ka balo tun bɛ sɔrɔ yan siga t'o rɔ ni tɛrɛ dɔrɔn ni balo ma sɔrɔ namu a ko bɛ gɛlɛya dɛ siga t'o rɔ dɛ donc an bɛ dugawu kɛ namu hali bi ala ka ɲa ka d'an ma namu an kɛ hamina ye namu a cayalen ka kɛ kalo 2 ɲɔgɔn ye namu peut-être mois de février namu vraiment n'an ye terrain bolitɔ sira fɛ namu a bɛ diya ye ka tɛmɛ fɛn bɛɛ siga t'o kan rɔ parce que bi ko n b'a kuma bila sen na namu terrain kunkolo sɔrɔla namu mɔgɔ bɛ ta namu u bɛ yan fɛ u bɛ nalen namu kuma cayara siga t'o rɔ an ka kumaba in basa vraiment an ka a ka taa objectivité kan an ka fɛn y'an ɲɛ na cheminot muso de ye cheminot ni y'a fara ko cheminot fer bɛ wuli bi a ka di mɔgɔ mɔgɔ ye a ka di cheminot musow ye parce que cheminot musow ye gɛlɛya caman sɔrɔ wagati binnen cheminot fer binnen cheminot musow ye gɛlɛya sɔrɔ minnu kɛra hakilima ye olu sigira minnu kɛra hakilita ɲɛ olu tagara y'a mɛn mais anw kɔni an y'an sigi ka gɛlɛya kun parce que hɛrɛ bɛ kɔfɛ ni hɛrɛ in nana hɛrɛ in kun bɔra an bɛ duwawu de kɛ ala ka hɛrɛ in ala k'a sabati ala ka hɛrɛ laɲini ala k'a sabati n'o tɛ cheminot fer sira sɛgɛnnen don mobili mun bɛ taa bamakɔ kasara mun bɛ sɔrɔ a la o tɛ sɔrɔ terrain na ni terrain wulila bi a ka di population ɲɛ fo k'a dama tɛmɛ
ni train wulila bi a ka di musow ye fo k'a dama tɛmɛ muso ka voyage ka ca an bɛ fɛnw sɔrɔ a la mais ni chemin de fer binna an cɛw bɛ gɛlɛya kɔnɔ an yɛrɛ bɛ gɛlɛya kɔnɔ mais an bɛ kɛ hakilima ye an b'an sigi basa wagati chemin de fer kun ka di an ye hɛrɛ sɔrɔ ni gɛlɛya nana fana an bɛ se ka n'u bɛ o gɛlɛya kelen kun hakilimaw bɛ sigi hakilintanw bɛ taa an kɔni b'aw fo k'aw waleɲuman dɔn aw ɲuman nana ala ka segin n'aw ɲuman ye ala ka chemin de fer ala ka barika don a la ala k'aw ka laɲiniw ala k'u sabati an b'aw fo k'aw waleɲuman dɔn ni n ka kuma digira mɔgɔ min na o bɛ yafa n ma. an kɛlen kɛ ala deli ye de terrain ka wuli ne tɔgɔ Bokar Jabi je suis aiguilleur à la gare de Kay mais ni arrêt ni cogo a bɛ ka jouer an kan an ka faute tɛ o c'est la faute au gouvernement an ka salaire ni minnu bɛ yen on peut faire combien de mois sans salaire non on est en brousse ici an bɛ difficulté mun na an yɛrɛ de b'a dɔn tu peux faire 3 mois 4 mois wari t'i bolo samiya ma ɲa foyi foyi i bɛ taa juru de ta k'i ka famille labalo wari mun fana mana na i bɛ tila ko juru sara o bɛɛ la mais tu reprends à zéro donc vraiment il faut que ko o de fo gouvernement mɔgɔw ko ma filɛ hali n'an ka musakani mun bɛ yen chaque mois ka di o bɛ se ka wo don datugu mais avec ce retard là tiɲɛ la syndicaliste aw b'aw baara la dɛ mais aw jija ayisa yanni terrain ka wuli o kɛ nin de ka d'an ye vraiment o problème de b'an kan dɛ anw bɛ milieu mun kɔnɔ yan a ma nɔgɔ dɛ parce que ni mɔgɔ min ka mɔgɔ tɛ faransi et que fonctionnaire de an dun kɛra fonctionnaire binnen de ye sisan moyen t'an bolo donc a ka gɛlɛn dɛ donc i b'a fɛn bɛɛ ɲɛɲini k'a di i ka denbaya ma bon kabini anw chemin de fer tile la fo kana bila bi la chemin don kɛni a kɔngɔ ma nɔgɔ dɛ i kɛni b'a bɔ yɔrɔ yɔrɔ i b'a bɔ ye donc vraiment an b'aw fo ayisa aw bɛ baara mun na mais ayisa a ye courage ta aw k'aw yɔrɔnin mafilɛ o de bɛ se ka arranger yanni terrain ka wuli an bɛɛ bɛ ala deli terrain wuli de la fo k'aw ko de fo gouvernement ye ka se k'aw cɛsiri terrain ka se ka wuli an bɛɛ ka hɛrɛ b'o de kɔnɔ ala k'an bɛɛ sababa merci. aw ɲuman nara ala ka ɲuman segin yo an fana b'a an fɛla fɔ yo cheminot kɔni mun b'u ma b'o fɔ yo ne ta dalen bɛ dugutigi ni monsieur le maire de ta kan komi ale ani laɲini mun nara n'o ye pour chemin de fer a tun fɔra k'a bɛ dan Kayi dɛ ani laɲiniw bɛ na n'a bɛ se Diboli n'a sera Diboli la ka d'an ye an ye sɛnɛkɛla de cheminot den ta ye mais an bɛɛ nafa de bɛ chemin de fer la parce que ni terrain tun bɛ tɛmɛ yan hali ji sumalen bɛ mɔgɔ min bolo i b'i ta sɔrɔ basimugu feerela mais chemin de fer jɔlen olu ta bɛ kɛ di fɛn de don a nafa ka bon ka fara ta kan dɔrɔn an bɛ aw ka laɲini ye mun ye n'a bɛ se ka se Diboli a kɔni a bɛ di an bɛɛ cheminot dɔrɔn tɛ a bɛɛ hali population parce que hali tɔmɔnɔ ni denmisɛnninw y'a tɔmɔ n'a bɛna k'a feere passager a bɛɛ nafa dɔ de mais u bɛɛ nafa bɛɛ tigɛra sisan yo hali bi laɲini ye mun ye ala k'o latigɛ o de don sali ala Muhamadu. Franchement aw ɲuman bɔra aw ka so ala k'aw ɲuman bɔ aw ka so aw ka jilaja cogo bɛɛ lajɛlen na laɲini ye minnu ye olu ka sabati d'accord un premier départ ko train bɛ dan Kayi n'i bɛ fɛn naɲini na on dit que petit à petit l'oiseau fait son nid ça c'est déjà un acquis an ka mɛn k'a fɔ train bɛ bɔ Kayi kana Bamakɔ kana Kayi c'est déjà un acquis an t'o o kɛ juguman ye fɔlɔ mais an b'a ɲini aw fɛ a ka bɔ Kayi ka se Diboli n'o tɛ plateforme nin an y'a dilan yan wari min donna la ala dun b'a dɔn génie militaire de y'a kɛ mais ça a été de l'argent perdu la plateforme kɛra ka nettoyer donc halisa fɔra ye cogo min an bɛ dugawu kɛ aw ye aw k'aw cɛsiri c'est la lutte syndicale an bɛɛ lajɛlen b'a kɔnɔ n'aw y'aw cɛsiri alors aw bɛ min ɲini gouvernement fɛ aw b'a sɔrɔ halisa ala ka ɲa ka d'an ma ala k'an bolo mɛn a ka baara la laɲini ye min ye ala k'u sabati aw natɔ min m'aw sɔrɔ aw segintɔ ala k'u sɔrɔ kiba ɲuman in ka n'u sɔrɔ sɔlɔ ma cheminot sɛgɛnna aw yɛrɛ bɛɛ b'a kalama ne yɛrɛ ye cheminot den ye n grand frère fila ye chemin de fer kɛ ne kɔni kɛra enseignant ye mais an ka vie de ye chemin de fer ye donc dɔw ka baara depuis retard de salaire ninnu kɛra dɔw gɛnna location na Kayi ni Bamakɔ dɔw muso y'u bɔ o la ka sababu kɛ gɛlɛya ye halisa o filɛ an bolo lafili kɔnɔ moi même j'ai vu ce train de vie là
parce que ne grand frère de Choré Gala retraité mais Dieu merci vous connaissez pas pension sur ça régulièrement mais la première liste à faire pour les Sénégalais là mon fait activité là ok c'est quoi ça à la fin de chaque mois l'autre do ou segana ou tor là jamana be kan ka gelia molo ton dans les temps molo ton ça 300 600 holland cantine bien nenga ségrégé blaga ta molo ça 330 000 frais de transport canadien ça fait 340 000 pour avoir une tonne de riz. Bon on ga gouvernement ambu fo parce que mobili chama c'est là du voli ni ko ni ibe vivre de beau mali kono obimina malo nyo anera kalno o maston aussi bolima donc ambu gouvernement fo la parce que doni mo bamlo nous commerçant permettre ka tano edra gela bena bon anga simona far ko ni aw kana lié porco là de porco ni si ma kodo peut-être que abita on de là tout ce qui a 50 à 60 ans ne va dans la quoi parce on est trahi par les autres pays Mali Mauritanie Sénégal ani la Guinée andu fanga be bes ko ina por bu bekar la mais ande ka porco be ka piétiner sinon ese kera ngu bato na fa ou rek expert na ko 2 mètres 10 ni ji hotre 2 mètres et 10 cm sur le bateau c'est circuler facilement pendant les périodes des autres eaux on connaît ji ka chanoé bateau c'est 4 mois 5 mois rek 4 heures ba mois c'est bara wara foi ba ke bateau do c'est circuler mais dongo do akuma de be fort attaquer duguti flesile ay 40 hectares de goudron là Mali gouvernement ko kubo porsek pladejo ni coup d'état kra sak fa embargo de be kaunka anga kole bunu be abija utena donjona ko si sans anga kole bunu be nani abija nyolu be na sigaso anga kole bunu be bo Sénégal kana ulu be na kay port là donc kay port ni place te kay am de port de considéré comme le port de Kay ni chef de village flexible au bord du goudron bretel be bla et le goudron rom à droite 40 hectares ayadi depuis autant de ATT ko bo ko si ça au bana plan oui, pour ce que Dieu douane ni transit bien là, en tout cas, jusqu'à présent, on a commencé kake, au bana. Après être comment on fait là? Il veut que campagne là, au machine ça va be, on va photographier mola, au traîner d'autres amako ko peintre ko boli kana kai, ka se mono ni population ba client. Parce que raison qu'on a dit trango photographe be boli ki jo, trango como fora. Donc syndicalisme, au nabi a dirani abonyarama. Vraiment ni on a sera kulungula même en bara rekala aw activité commerciale mon fo lu développer ande wala we raide mo makulunyo ya c'est mon farti we raide mo makulunyo donc on a fait cité des rails une cité qui n'a plus de rails donc après sans cité ko wala tout ne quoi har sa population be aw demani doye aw be samuka alaka no ya obulo alaka to anga nyasra ko la aw nyuma na be la de la nyuma ka se herane badena alaka na ni ke nyoko nyala ban fana ko toujours aw ka ni tourna na be la de la ka chaya aw ka la ni fam fana la ko lu ke sabati fawnya ani sura fam aw be afam am fere ke wala gardi la anti do wala do fere ko anga fembe be fere de la ambi tiga fere ambi nyenye fere ambi fini fere anga soro be ni fere ni na fara ko shemini fere tiena an ce chaman sara segende ka sababu do chemle fari jora se sitanye awera ko nyaba nga garla awera ko man ye semene fari fo ni wala make folo e bola make flanani na fara ko garbe ni chugay na tanto vraiment anjigi mse al balido sitanye de bartani mais na kuma na ko trembe wuli am se ka namne mais an se ka lamne parce que ni ko kongo toy itika ko koro men vlani on ne mitane ke na fo ara dal ne nara ka soro ani ulun la sa gadi seki araye aiwa mimbo kona ala de bodo ibana kuma ni mami ye kuin ni fengoro wi iba donga ko kulu nga sabi ore oi chamba mali rebe beti kulu nga sabi ni koi ba fo ni da dona na dusubi kenye mbafala kasonga kana alu nyuman nara choko men ala ka nyuman sagite amina ya rabbi adiara nya bu nyarama ala wulla menga nei men kam man ya rabbi mambe ala dalle ala ka ngani sabati na wulla bama kon kana ni kuma indela kitaya adiara nya bu nyarama on chew ye san kemenin san ko le kasimini fere fem do matinya don klima nusu mais à côté ngini ke jama bela jelen fe namo sabla nya dem seni namo ok semene fere barakalaw syndicat mo munu bora mo ko kasi jamoya namo kana ni ke bora ndan klokan namo ajana ya ko sobe aboyana ma namo baray namo ala tiga ko nyima namo ala fsala ko onoya ambela jelen amin ne ko ne dem seni namo
nga kuma mbene bolo k'a fɔ baara in ne a wulila u k'u hakili to kosɛbɛ araye ka dilan araye dilanni tɛ se ka taa cogo si de la denmisɛnninw kɔ bon n'i ye ko i bɛ baara in ta k'a lajɛ kosɛbɛ kunun an kɔni tun ye denmisɛnninw ye an ɲɛ bɛ seminɛfɛrɛ baarakɛlaw la yan nɔ mɔgɔkɔrɔba minnu tun bɛ yan nɔ n'u kolo ka gɛlɛn n'u bɛ baara kɛ an b'u ye nin fɔnsen tun bɛ labɔ ka taa bila fo kɔ kɔnɔ o y'a sɔrɔ baarakɛ jama ka ca mɛ an bɛ don min na ko bi n'i ko i b'a ta k'a lajɛ kosɛbɛ mɔgɔ minnu bɛ a baara la n ka jati la a mɔgɔw u ka dɔgɔ dɔɔni et puis n'a ma ɲa fana k'a fɔ ko mɔgɔw bɛ bila a baara la u ka kɛ denmisɛnninw ye minnu kolo ka kɛnɛ k'u bɛ se ka baara in kɛ o laɲini de tun bɛ ne fɛ k'a fɔ jama ka a mɛn bon n'o tɛmɛna ka bɔ yen terrain sira in filɛ nin ye a jɔ wagati ni sisan cɛ a ye gɛlɛya min na se arayidafɛ mɔgɔw ma mɔgɔ tɛ se k'a fɔ ka s'a dan na n'i ko i b'a kuma fɔ i bɛ dɔ b'a la mais komi ne ye denmisɛnnin ye donc n bɛ dan yan kuma ka gɛlɛn donc mais ni baara in bɛ wuli n bɛ segin kuma in kan u k'u janto a la kosɛbɛ ka denmisɛnnin jolenw ɲini minnu bɛ se ka baara kɛ fangafin yɛrɛ la ka effort fourni ka baara kɛ i ni la ka baara kɛ ka s'a dan na o de ka fisa ok a ko to bɛ nin kan salala mamɛd syndicat minnu bɔra Bamakɔ ka na n na foli b'u bɛɛ lajɛlen ye bon kuma fila de bɛ ne bolo a kuma fɔlɔfɔlɔ ye ɲininkali de parce que ni i sera mɔgɔ ma k'a fɔ ko an ye dɛmɛ kɛlɛ la mais kɛlɛ bɛ kɛ wagati jumɛn parce que n'i ko 2022 d'accord a faamuna 2022 kɛ man jan bilen mais a bɛ kɛ kalo jumɛn parce que n'i ko kɔngɔ tɛ maka o kan ka dumuni kɛ tɛgɛkoli tɛ sɔrɔ dɛ an bɛ taa an tɛgɛ bila yɔrɔ k'a sɔrɔ a ma ko donc o ɲininkali fɔlɔfɔlɔ o bɛ yen a filanan dɛmɛ filɛ ka bɔ mun fara sisan sisan c'est à dire manque d'effectif ba de bɛ yen parce que n'a ko k'a fɔ ko ka chemin de fer lawuli sisan k'a bila point yɛrɛ la tant que la voie n'a ma renforcer aw ma baara kɛ dɛ aw sola de ma aw ma tɔgɔma fɔlɔ parce que hali nana ni terrain kunkolo de ye k'a fɔ ko locomotive baden de bɛ Bamakɔ yen ni araye ma ɲi a tɛ se ka baara dɛ araye min fana tɛ se ka baara tant que ni a effectif a mago bɛ effectif min yɛrɛ la fo effectif de ka di équipe bɛɛ ma pour que baara ka se ka kɛ a tranquille la donc o de tun bɛ ne bolo k'a fɔ aw ye ni na kuma digira mɔgɔ ma tigi t'a dogo Kodi kume kana lumansi. Nemu. Nyungube menu jakalo kata Bamako ma fokai. Nemu. Fata fongole lo kakuro lese. Nemu. Kabla eker la biro lonye. Nemu. O tambita. Nemu. Mosi non teninti. Nemu. Ala jemena tega mo ko maru ila bolo no lebe kala. Nemu. Dugutiko wadi atanye. Nemu. Ndulbe jam manjikira tege de. Nemu. Khal ko be bala le bulu. Nemu. Baro bara niya anu kata. Nemu. Ala le sanu ka na ko da to di satara ko landu abulta la fanela namu atalo ko bobo ko kunu ni bite namu se ke da ngole mu de namu albe jamano le kunkola namu manjigi mo la de namu oto nalu nata namu mo membe dugu fe namu akala na diatanye namu kume ke nalu mansi namu ngakilo beni male de namu ay ke du mene namu ko mo ko sima jagu namu bedi sinkule namu o to delegación menata namu mbal konto na namu kasake kal konto namu dula kiline be jembo fola namu jamano namu to bella mansa namu arja ngane mena siti namu ka ho Bamako kai namu arayo kadara namu ntente karandinde namu bari kuno ka fa ba ke bonni arayo ga abengine ka sanfula bo namu baro ko le mamba namu amoleti namu non tan aklo bala ko be bol la de namu ala man so menti namu aman ko fuima namu atame dul be kunna namu albe so namu nikele la kasibe lo ji ko to namu yo to na la kala si jambi namu dugutu ko kal konto kasaka kal konto namu manjiki la tege namu arayo kadarade namu jani sankuto kasi namu arayo jango jambe pon fe ni beje namu alge be contrôler namu nyala ka kuno du lavlo si Bamako lume kana kai namu nte fui fola la nyaka la tantu doro namu yo to nya nata namu dugutu la konto to namu nsofo namu duna ko kundi namu ante mo bulu de namu nante jawnu mbi namu do kaza de namu bari mambi jeba namu men sa tawul simu fo namu yo to nya nata namu dugutu la konto no namu aba nte du la konto no boka namu
kay ni bama konte ama noko de yo ni kay wuli kay la koretu si duale alni ma bota nya kore la nya alni ma ka sa ka kore tan alni ma na ta nya ma alni ma ka sa ka ta kore tan yo nga ko mo men ke famu ni neti baro ko be sigila male baro be kelale nga men ko dur be sagila ma al ko jija kara yul tobe ka paul tobe parce mo ko jagol ka sa ba e ko be tobe no kala ala mo kisilama baro me ke do bitugo takadulante mo ko bulu bitugo e ko buti jago ja dosi la wuli yo to balan so ko mo la aba dina ka so lo ko mo ka jamaatu be ja so kuta kabiri sawni so were ni bite itel ni boro le be ni mo le be ko la ndulu musikita bari ni ala ka ko lo wuli lu menna na ko na lo ala junna aba al sinje nya ko to ba menteni biduti wala hekato ba sallallahu alaihi wasallam on intérêt ko inflene en réalité be doni fo ala kuni nyamo ya fo munu mana nya fe bi fen kama fa akonna dia jetemine di masé may na foka tasi bo professeur ma on nyani de dinin intérêt ko ina anye kaso ke ya marfana na ti ana de 9h à 15h akera alanya anya ke fasuin pandika pour que ka syndicat wara freshi train te ka foka be ka train ni an bolo an na ka kande akanga dama re fana c'est notre survie patrimoine colonial de nous an na ka ka akanga dama bo ani ba da ta maso. La transition aussi, amour faut pouvoir la transition c'est quoi? Qui est moi qui est là-bas, mais c'est la mienne qui est écoquée. C'est ça le défi. Car pour moi, il y a jusqu'à preuve de contraire. C'est dans la Koumaï. Qui est Wale de nous. Donc, ça, donc, ça c'est très clair. On y est cassé, on a un même moi, mais carrément. C'est le lieu aussi de saluer le président, la présidente de la société civile de Bob Lavé. Mousso de Dou, même Mousso va Mousso Dou. À Tourano, il faut attendre à la main. Le conseil régional de Caille, la diaspora du cercle de Bob Lavé, il faut avoir un accord pour la main. Comment nous avons été accompagnés? Gouvernement clair, en flag à dame et en bas pour à la clé de nous. On est moto bolikati kai ni tolo ala esere am le famé bolo antado. C'est pour vous dire na ko kala damine je sais que attaque to mai la population na ko ko na attaque pas on est bela wuli aka damine ma ko tuko to ko bulli ko kai on est bela wuli et puis voilà qui so wala rai train daga do train ko la awila les jours où nous avons barricadé le train marchandise à Walia amé yo amulo amé doge awa nai ala ka terrain terrain wuli ni abe wuli fere mina ni an doro mi ala ayan wele ka fa yana aman doro fi mais terrain plein a bla ko mula an sarati an sarati ni muso fa fa ko mi ala nu gumbu dengan musanu ni bulu le tira fa la tira do era ba fa wuli ka wa terrain la pa to ki ga terrain na takam une chose aussi est certaine nama ya kanya kuma kuna ala tiya fo mo wanyo manyana il faut que en réalité que la jeunesse s'élève en entrée de nyoma kaso do be extra olunya kaso shirali kala banti extra olunya mais même façon fait au kaso extra ma ni ala la ko avec héros ça je vous dis ça c'est kati tuneli ninga baba ko yana nyo wa tro ni train ko ina c'était un complot en bas de 17 millions clamo o ni wa jaku kana unda tunya akera alanya mais ala jona minga mai ko yi ana dem ten tamane o ni sara ka sura tere ba wuli ame bezi foya ame bezi fo ni kenenga anga mo chama be David Keita akumbe bara la ya esiku ba de ka bo bara ko ka ta pro ma fa
Ala dugutigi Isa Jalo o kirina bolo gendarmerie la a don Ala k'a bɛɛ sara n'a baraji n'a fɔra nin donni kelen kama anw tun bɛ wari de fɛ 17 millions anw b'a minɛ anw bɛ faso janfa an kana miiri an ɲɛ la tuguni denmisɛnninw an ka miiri an kɔ la sabula don n'a nataw la a bɛ fɔ k'i fa de ye jamana janfa o bɛ den maloya bon maïna population bɛɛ lajɛlen hali bi u nana ka kuma min fɔ u ɲɛna ko programme d'urgence de bɛ yen o programme d'urgence bɛ kɛ a kuma la o cogo di ne hakili la ko nin b'o yɔrɔ nin na anw de fana bɛ pression kɛ gouvernement kan fɛɛrɛ dɔw la walasa programme d'urgence a ka se ka kɛ d'urgence ye sinon n'an m'a kɛ urgence o t'a kɛ urgence ye dɛ n'an y'u la mobilibaw bila ka tɛmɛ bagi la ka siraw d'u ma a tɛ kɛ urgence ye dɛ il faut que an k'a yira malidenw na de maliyɛnw na k'anw b'a fɛ ko ka bɔ maliyɛnya la ko nin tɛ ka wuli la cité des rails la cité des rails c'est les trains voyageurs c'est les trafics voyageurs sinon la cité des rails bɛ bɔ est-ce que il bɛ taa Segu ka na Balanzan kelen tigɛ c'est la cité des Balanzan mais nous c'est la cité des rails ça veut dire que train y'anw ka tabiya dɔ de ye min man kan tɛ ka bɔ sara n'i y'a bɔ sara i sera nin de ma. Je vous remercie beaucoup. Kaw mena histoire dɔɔni fɔ aw ye chemin de fer wulili ko la parce que terrain jɔra ni a hakili b'a la dɔɔni a san 3 bɛ se sinon ni a san 3 yɛrɛ ma se parce que tellement que a ko yɛrɛ kɛra an bolo jigitigɛ ye finalement an y'a jate a wulin don fo ka na an yɛrɛ dɛsɛ o la o sɔrɔla mun fɛ gouvernement n tɛ mɔgɔ jalaki mais n ka secrétaire général bi yan a bɛna da don kuma kɔnɔna na ni mun bɛna fɔ kɔnɔ bɛɛ bɛna faamu donc gouvernement ka laɲini kɔnɔna na u ka plan d'urgence u ye laɲini ta plan d'urgence min bila en place plan d'urgence pour la relance du chemin de fer o plan d'urgence hakilina sɔrɔla cogo di a ka kan a kuma ka fɔ bi peut-être maɲinakaw b'a dɔn minnu bɛ taa ka segin kɛ Bamakɔ peut-être u b'a dɔn mais mɔgɔ caman bɛ yen o t'a dɔn o hakilina sɔrɔla maɲinakaw ka wulikajɔ de fɛ o wulikajɔ o sɔrɔla cogo di délégation ministère bɔlen Bamako ka na Kayi u ko k'u bɛ segin yan sira fɛ ka taa u wulila Kayi u nana Bafula bɛ de fɛ a donni kama baki de tun bɛ mɔgɔw latigɛ ka na donc depuis bac ma se jeunesse y'a décidé maɲinakaw y'a décidé Bafula bɛ n'a lamini dugu bɛɛ y'a décidé ko ministre tɛ tɛmɛ baki fɛ parce que u hakili b'a la ni délégation kan ka bɔ Bamako tuma o tuma délégation ministérielle u bɛ na terrain de fɛ mais k'a fɔ ko bi o délégation ka bɔ Kayi ka na Mayina k'u bɛna sira de fɛ duguma sira de fɛ mobili sira de fɛ o ye jigilati koba ye o fana ko o ti bɛn u ma o bɛ mun de ko fɔ o bɛ Mayinakaw ka kanu ka taa chemin de fer yɔrɔ o b'o de ko fɔ o siratigɛ la n bɛ profiter ka aw ka sifinnakaw fo kosɛbɛ o sifinnakaw n'o ye collectif souvent les rails ye collectif ka fo kosɛbɛ délégation ministérielle selen Bagida la a kuma bugura parce que n'a fɔra ko ni délégation sugu bɛ ka na ko o ka jɔ bada la ko o tɛ tigɛ bagi la n'a tila mɔgɔ ni fanga tɛ filan ye mais n tɛ si nin na n'o o bɛ mɔgɔ min kɔnɔ i tɛ se ka siran ko ɲɛ Maɲinakaw y'a décidé ko bagi mɔgɔ tɛ tɛmɛ bagi la mais négociation sur négociation komi mɔgɔ ka ɲɛma ani bonya ka kan mais o kɛra kun min kama o ye pour que ka Maɲinakaw ka dusumakasiya yɛrɛ ya délégation na k'a fɔ vraiment an ka terrain jɔra a man d'an ye donc ne hakili la le message a bien passé ce jour o bagiko tɛmɛnen salle kɔnɔ ministre kumaw bura kosɛbɛ mankan cayara salle kɔnɔ kosɛbɛ donc délégation bɔlen Mayina ka se Bamako dɔrɔn premier ministre y'a instruit tout de suite ministère des transports la ko u ka fɛɛrɛ bɛɛ kɛ u ka plan d'urgence de relance de trafic voyageurs et marchandises entre Bamako et Kayi o sɔrɔla Maɲinakaw ka
jija de fɛ donc an b'a fɔ o la kosɛbɛ. Terimuso don anw de ye kɛlɛ kɛ Bafulabe ye don min na marifa bɛ ci anw na don min na anw y'a yira de tɛrɛnko min filɛ nin ye anw y'a sɔrɔ ye tɛrɛn bɛ boli la anw y'a sɔrɔ tɛrɛn bɛ ka boli anw faw ye baara kɛ tɛrɛnko in na anw mɔkɛw ye baara kɛ tɛrɛnko in na an y'a ɲɛ yɛlɛ ka tɛrɛnko sɔrɔ a kɔnɔna na ni tɛrɛnko nana jɔ o cogo la anw bɛ se ka mun kɛ an y'an ka hakɛ de ɲini mun de la anw ka hakɛ tɛ se ka d'a ma musow mun de la anw hakɛ tɛ se ka d'a ma musow tɛrɛnko kɛra ka kɛ musow ko an bɛ musow fo n'o de fɔ aw ɲɛna Kulubalikɛ n'i nana an b'i bisimila sabula i ni bisimila de ka kan i nana fɛn min f'an ɲɛna i ye kuma ɲumanba de f'an ɲɛna i y'an kulokɔrɔ kuma dumanba de f'an ye mais an b'i deli n'i wulila kɛlɛ la donni min na Bafulabe anw tɛ siran anw tɛ ɲɔgɔn yɔrɔ surtout anw musolakaw anw bɛ musow anw musolakaw min bɛ yan anw tɛ siran dɛ aw mana wuli su a ye ci bila ka na an ma musomaniw bi yan ne kɛlɛ tɛ dɛ a donni na an saba de marifa cila an mɔgɔ saba de la Nesita Jara Dafa Fofana Sasu Jakite aw muso saba marifa cila aw muso saba de aw bɔra ka muso bɛɛ kuma bɔ bon an b'o foli di musolakaw ma aw yɛrɛ min bɔra n balimamuso i ka kan ka fo n y'o de fɔ n'i bɛ baara o baara la a la ɲini i ka muso bila a kɔnɔ n'e kɛra tɛrɛnbolila ye i n'a ka kan an bɛ musolakaw fo an b'aw yɛrɛ fo an kɔni an sigilen bɛ yan dɛ an bɛ tɛrɛn de kɔ an tɛ mɔgɔ kɔ dɛ an bɛ tɛrɛn de kɔ n'i y'anw ka gari lajɛ bi a lajɛ i tɛ jɛgɛ kolo ye i tɛ nimisɔngɔ kolo fililen ye i tɛ malawagati ka fara fililen ye i tɛ kabakolo fililen ye i tɛ fosi ye ni binjalan tɛ ni filafilamananinw fililen tɛ n'i bɛ tɛrɛn su fɛ dimi bɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ mun nana n'o ye tɛrɛn jɔli de nana n'a ye an ti dɔn wɛrɛ kɔ an bɛ tɛrɛn kɔ anw ta tɛ mɔgɔ ko ye dɛ anw ta ye tɛrɛn ko de ye wa Kulubali n'i wulila su Maïna musow b'i kɔ n'i wulila tile Maïna musow b'i kɔ Bafulabe musow b'i kɔ ne bɛ bɔ kuma la dugu jeliba i ka yamaruya kɔnɔ i bɛ hakɛ to n ma kuma bonya sɛbɛn la. n'a kɔni n'o bɛ bɛɛ ma hali n'a tɛ silo mɛn ala ka se ala k'ala sabati ala ka nalu malo kɔmi n tɛ cɛ mɛn fɔ dunan fɛn fɛn ni ala ka ko de na ɲama a bɛ n'ala tɛ ne parce que mɔgɔ caman bɛ jɛ hali ko k'i tɛ n'a la ala kitolen fɛn bɛɛ bɛ ten dɛ adama kiti fɛn fɛn n'an tɛ kɛla o tuma kɔmi n tɛ kɛ si kɔntɔ n'o mɛn kɔ simili fɛrɛ ɲɛ ni simili fɛrɛ man wuli atolu ma fɔ atolu k'i la tɛ dɛ a bɛna taa alu k'a fɔ mais ali jija simili fɛrɛ ka wuli dɛ an b'a ɲini ala fɛ k'a ɲini k'i la fɛ k'a ɲini wulubagaw fɛ simili fɛrɛ ka wuli i fa ɲɛ a bɛ simili fɛrɛ la parce que a kɛ tɛ ɲa mobili bɛ silo kan o bɛ ɲaamɛ nafolo min bɛ o la n'i dun tɛ simili fɛrɛ o tɛ fɔli ɲɔgɔn mɔgɔw fana i kɛ tɛ ɲa di ma i bɛ baara o baara la a ɲini ala fɛ a ɲini k'i la fɛ ala ka baara ala k'a sabati sin tɛ mɔgɔ ɲɛ tɛ sin bɛ ala ɲɛ dɛ c'est vrai politique a tiɲɛ kɛ mais ni mɔgɔ siyata ɲa labɛn jɛ tiɲɛ labɛn jɛ ala ka na dun tiɲɛ ale kɔnɔ ala tɛ ka ni sago ala k'a nɔgɔya ale bɛ ɲɛ ala k'a sini kɛ n'a dalu ma o tuma ala bɛ ka dugawu kɛ simini fɛrɛ ɲɛ an ka dugawu kɛ an fanu ɲɛ n'o tɛ n tɛ mɛn fan fɛ la fɔlɔ n tɛ fatumu siminiw le ten Samba Diallo buna hadamadenw dugawu kɛ a ka fisa min na la kuma kuntan fɔ ten n'o tɛ b'a fulo ka mɛn fɔ a ka tɔɲɔ ale fɔ ala bɛɛ ka sɔn an bɛɛ ka dugawu kɛ ninnu n'a ta ala ka n'i malo ala ka nalu malo bari Kulubalikɛ i ni Diallo bɛ ɲɔgɔn na dɛ. jama fɛn fɛn se ɲina se yan an ka foli bɛ se a bɛɛ lajɛlen ma bɛɛ bɛ na k'i yɛrɛ de ye dɛ mɔgɔ tɛna ka se bɛɛ bɛ na k'i yɛrɛ de ye parce que gare in bilama gare in ɲanafin na se yan bi dɛ gare in hinɛ de y'a na se yan bi ni ye gare in kununa maa ye k'a bilama ye o ka jan ɲɔgɔn na dɛ donc aw nana aw ye min fɔ an y'a bɛɛ fɔ anw ka sugu tun ye yan de ye ressource wɛrɛ tun tɛ mairie bolo yan l'impôt gare
ni terrain yi jɔ I bɛna gare la donc aw ka nali a diyara n ye a bonyana ma an bɛ min fɔ aw ye an b'aw kɔ a ye kɛlɛ min na wuli k'aw jigi da an kan an fana b'aw kɔ mbaluko bi mbaluko sini mbaluko bi mbaluko sini garga data ko ni sa indinte ndelu xelal musmine hero xolo batu bure mo xolo xolo tike bar ni ñoko mandela ka ko xolo anna ta silo me ala gal mi madna nyama ala gal mi ma sagite ne be do awle ken talal mi non tan delu xel sa ta bi a bar to yan tambul bar ala gal mi madna nyama ala gal mi ma taxaw nyam ala ga hera kaddu ala gal ko ma ka ala ka sabati anga Bamako aw bora sram fe kana sawira yayi aw bora sram fe abo Bamako kana yayi samia mana se nan tara fere fentala Bamako ha nan tara fere fentala bon ame sisra ina di sanji ban ti anga mobile be tien anga minanw be tien stre na minan kamina misɛnw stre nga gelende mobile be bina nya ante mobile ko do ame tere do na o sere ka andeme ka bo dusu ka sikono o be janye an b'aw kɔ ne bɛ taa Bamako sira don o don mais sira in gɛlɛya b'an na dɛ mana bilen n'i y'a ta k'i b'a don mobili kɔnɔ i b'a sara 200 koli 600 an bɛ se ka kɛ fɛn cogo di an bɛ ka ɲini k'an denw bɔ nɔgɔ la an tɛ ka se ka bɔ nɔgɔ la an yɛrɛ tɛ ka se ka bɔ nɔgɔ la sɛgɛn bɛ ɲini ka waliyakaw faga bi n'o tɛ waliya muso ɲɔgɔn baarakɛla tɛ yen Mali fan bɛɛ waliya muso baarakɛla tɛ yen an bɛ cɛncɛn doni k'a feere terrain de jɔra an ye cɛncɛn doni kɛ k'a feere k'an denw na balo cɛncɛn terrain jɔlen o de y'an bila o la terrain jɔra an bɛ taa bere fura k'a feere terrain de jɔra ni terrain ma jɔ wala an kun ma cɛncɛn dɔn an kun ma bere firan dɔn terrain de y'an o sababu ye n'aw sera k'an dɛmɛ o bɛ diya n ye aw ɲɛmɔgɔ an b'aw kɔ fo ka taa an sani walayi n'a ko bi ko k'an ka taa Bamako bi sini ne yɛrɛ bɛ taa an b'aw kɔ aw nana sira min fɛ a diyara n ye Ala k'aw ɲuman sigi Ala ka hɛrɛ k'aw ye an b'aw ko fo saya an denw bɛ nɔgɔ la ma keta ne kɔni b'aw fo aw la nali la aw la nali diyara n ye a bonyara ma an bɛ dugawu kɛ Ala kana aw la nali fɔlɔ kɛ nin ye Ala kana laban kɛ nin ye an bɛ dugawu k'aw ye an kɔni tiɲɛ la an bɛɛ b'aw dɛmɛ dugawu la n'aw kɔni wulila su an b'aw kɔ n'aw wulila tile an b'aw kɔ n'aw ma sɛgɛn kɔni an kɔni tɛ sɛgɛn an kɔni sigilen an b'aw ka bila la yan parce que la aw fana jigi y'aw de aw jigi ye cogoya min na an fana jigi y'aw ye ten ne an sɛgɛnnen don tiɲɛ la an ɲannen don ñego jigo be baleti donc nu be ñamogol lolti andolul be basila fango men bandulla o fangante nunna parce que andolul singa wule kam mankanke ha ko doluke donc be me fola jeunesse ñe ka damta Bamako fo kay anga wuli anga jo mais andulula problème dulwa collectif sovolara anga kelo damta no wakato me problème caman dun tan singoto mais beni la hakilnata semine fere yere mogolu kan dulu kele kam mo lulum ta ka dun kasola a don Drissa Traoré ngi nga fleni ka pikabu lulu mobile lulu kala wulu kay gendarme depuis 8h fo 15h ambe kelo la hal binde damba kumbota donc trenko ka fo ka kanu bila na kanu bila nyam ma kanu bende dula o nyam daga kelo men kato ngole ho ni mo holo ka kato ndele bo kula nyam donc vraiment musolu dindelu de ko mala tolo be anga je ka fara nyonga le syndicat anga to nyombolo pour que anga action commune do poser alula awol la yini konna la 2022 a fara ko 2022 samba mois ani fla jano ka ban ama fako tilise gide ko jani 2022 ka ban ki la yini la ila la yini be terenga wuli aga famu a ko na ta ki ko tili woro ma hode ko be tilise jani 2022 ka ban donc o de fora donc vraiment syndicat mo mbaw fu ala kan kambe Allah n'a dit à ta délégation hakilo bama mais seulement Allah n'a quand njigila message dondi parce que nafta chemin de fer atro kana mobilo la o bendo la sila la lede atro manna grésina manna locomotive la atro na ta mobilo là nous avons perdu un peu d'espoir sur ce plan.
donc mais o matinya kala kuna kenya gambe bera ikun khalama al bantana al bismillah alors identique al nimena tangola me après ko moto benya alsagal sabo nyamugolu ka simni fere tinya ko mugolu ka tinya mbele ka tinya mo shikili man simni fere dara ka fam depuis ni politique nata politique ne fan ketaka simni fere fam betinya ira politique du Mali fem beto hali jeni ba mine ka politique du ato non te ka ho adun shinna boshi me politique le ga ni bela deninke non te bima ni foganye al nata ni mena fana malala de maje nad nata fana malala ka fuka be tulaka folo wulita wolota mundu sabali flanna no wulita ko melo ntolu matolu ni biar jekana sini fere arai be dunni be bogoto wolu manjega kalabo terenko damu otra kilineti ba awani mar fenke marchandise jaray ka atre mawuli ni marchandise mambo Sénégal kataka Bamako tere mawuli otra fangantala ni gala boje kana aray dunno bala ay shinkana kanyala minin ka karworo ka shi sagi kalo ira fam donc ni ala ka ke nalu nata ambe fembe makafo nyamogolu khalalo simni ferengolu fana ka tere nalo parce que ni bi takati sigi Bamako e be tigini Bamako tele wa fengo wa so la kana nyamogolu be takali sigi la ni bo bola kana taka bieta nante sita ikame bon fenta jigila gouvernement na fe simni fer la question abebe jiga mogolku o bela deni très souli o gandi wala be kala ka te fen parce que la hoton to le malo o tra ulta shindo Bamako ko ta kai ko pan ay recette bela jino ko wam wan sigi ha ambe fempe magafo atul men ulta fem mogol nalu khilo nanga je nanga o tra je jallume o ko fe nanga marchandise jabota Sénégal kataka Bamako nango jen safo alla baro keta alna ta men fanyin ja keta tonyate baral ko ni men fam ni mogola ta lan ta men lala de donc wotu ani nsi men fa ni tialu be men maka fo alu dala na be men fo alu dala na tutal kono ala galu sara ngane men balla ala galu sara la hakato bokan salli wala muhammad an bɛ foli kɛ togo to cɛkɔrɔbaw togo to maire togo to dugutigi togo to préfet sɛbɛnnew kɔrɔw sɛbɛnnew kuraw an bɛ foli k'o bɛɛ ye jama min bɔra tan ni n'an tun ma ni jama ye o tun bɛ bara na mais ni jama yelen foyi t'an da foli kɔ k'a f'u ye vraiment a diyara an ye komi an nakun ye biti min ye k'o fɔ ye an nakun ye kun min ye k'o fɔ ye o ye sɛbɛnnɛfɛn wuli kɔ kun de ye an bɛ min fɔ kuma tɛ kɛwale de don an ye kuma ta sun kɔrɔ n'i y'a mɛnna an m'aw ye kuma ɲuman fɔ ko kelen ka fisa kuma lankolon siɲɛ 100 ye an taamana ka se an ma n'an ka biro dafalen ye n'a ɲɛmɔgɔ bi Modibo salen kɔfɛ o ɲɛmɔgɔya bɛ ne bolo Ibrahima Kulubali nga dangan fɔlɔ o ye Yusuf Keyita ye an ka délégation cɛkɔrɔba nga dangan filanan o ye Dirisa Tarawele comité de Kaye nga dangan sabanan o ye Alimakura Mariko ye conductrice de train nga sɛbɛn ɲɛnabɔla o ye Yusuf Sisoko ye directeur administratif secrétaire de revendication ani comité de ligne secrétaire général o ye Ibrahima Tamura ye an ka secrétaire chargé de l'environnement, de l'hygiène et de la sécurité au travail, Yaya Keita. Ale yɛrɛ de ye mobile boli fana n'a ye. Donc an bɛna baabu kɛ aw ye mun kan semaine fɛn bɛ lahala min na k'o lahalaw ɲɛfɔ aw ye. N bɛ n ka foli bɛ taa secrétaire général ma a n'a ka nɔlaw aw bɛ sira min kan nin ye vraiment a diyara n ye ka bonya an ma. Alors tugutokaw fɛn o fɛn bɛ yan nɔ su in na an ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen ye fɛn o fɛn y'a sen ta ka se kɛnɛ in kan an ka foli kɛ bɛɛ lajɛlen ye. Alors aw bɛ sira min kan nin ye n'o ye terrain wuli kuma ye vraiment kuma ɲɛnama de don
alors n'a sera ka kɛ vraiment première région jigi ye terrain de ye ka damina Kati fo Kayi fo Diboli vraiment bɛɛ lajɛlen jigi ye terrain kelen de donc vraiment no Ala y'a kɛ gouvernement y'a essayé k'a bɛ o terrain kelen lawuli an ka foli bɛ taa an ka secrétaire général ye a ka baara la vraiment a ye baara min entamé nin ye Ala ka a nɔgɔya bolo yarabi Ala ka nɔgɔya bolo n bɛ bɔ kuma la yan nɔ kuma ka gɛlɛn tiɲɛ na kuma tɛ ne transfert ko in na parce que ne sɛgɛnna mun kɛ ne ye sɛgɛn ni tɔɔrɔ min ye Ala de b'a dɔn n b'a ɲini masa in fɛ Ala k'an n'aw bɛɛ dɛmɛ Ala k'an bɛɛ jigi tugu Ala kira bonya kama denw hɔrɔma kɔsɔn sallallahu alaihi wa Keita ne donna semaine fɛrɛ la ɲinan y'a san 48 ye taara retraite la ne taara retraite la cheminot bɛ yan ne bɛ kuma hukumu min kɔnɔ o ye syndicat ya hukumu de ye syndicaliste ne bɛ kuma o de hukumu kɔnɔ chemin fɛrɛ bɛ yɔrɔ min na sisan ni direction tɛ yen aw de ye direction ye n'aw ko k'a bɛ wuli aw de kan k'i sen don ɲɔgɔn nɔrɔ gouvernement bɛ sɔrɔ ka wari ta ka d'aw ma aw k'a gérer syndicat y'a ka jɛnsɛn kɛ n'i y'a ye semaine fɛrɛ jɔ la syndicat fana sen b'a la bɛn tun t'u ni ɲɔgɔn tɛ ne yɛrɛ bɛ retraite don min na fɔra ko ne bɛ gɛn tellement n'an taara Bamakɔ a réunion na syndicat cayara trop mais a y'a lagɛ aw ka kɛ syndicat kelen ye min kɔni ka d'anw ye o de ye semaine fɛrɛ ka wuli port min filɛ ye Dakar c'est port an fɛ yan port bɛ Dakar de aw de kan ka marché ɲini ye train bɛ wuli a bɛ wuli u ka marché de bɛ ɲini ni marché sɔrɔla Dakar doni bɛ taa o semaine fɛrɛ bɛ ɲa tuguni n'o tɛ mɔgɔ ta train yɛrɛ dɔrɔn tɛ dɛ 12 13 tɛ dɛ kita train kɔ tɛ dɛ chemin ani marchandise wari bɛ o de la ni semaine fɛrɛ bɛ wuli syndicat wa a y'a hakili to o yɔrɔ de la i y'a mɛn port de bɛ wari di o de ye Ala sago sago a bɛɛ lajɛlen an ni sɔgɔma an sira yɛrɛ la Ala k'an tilen yɛrɛ la mɔgɔ minnu nana ka bɔ Bamakɔ an ka foli b'a bɛɛ lajɛlen ye u sera yan ni ka min ye a diyara an ye a bonyana an ma ntɔɲɔ min b'anw kan bi bi in na terrain jɔli la terrain jɔ ni sisan cɛ aw musolakaw ɲanina dɛ musow tɔɔrɔla an ka mangorow kun mana se musow bɛ boli u bɛna mangorow feere k'a k'u ka nasɔngɔw ye sɔgɔmada fɛ u bɛ taa mangoro kari ka na a feere terrain de la k'a don n'a ni malo la ka taga di u denw ma kabini terrain jɔra an kun bɛ mangorow sa ka taga Kayi ka taga Senegali a bɛɛ dabilara musow kun ka hɛrɛ kun bɛ terrain ko de la sago cheminot yɛrɛ an cheminot musow an bɛɛ lajɛlen depuis terrain jɔra ni cɛ ma hɛrɛ sɔrɔ muso tɛ hɛrɛ sɔrɔ ni muso ma hɛrɛ sɔrɔ denmisɛnninw tɛ hɛrɛ denw bɛɛ bɛ baw de kɔ bi bi in na an kɔni an bɛ min ɲini Ala fɛ k'a ɲini ɲɛmɔgɔw fɛ u ka fɛɛrɛ kɛ terrain bɛ se ka wuli cogo min na an jigi dalen b'u kan an jigi dalen bɛ Ala kan an jigi dalen b'u kan u ka fɛɛrɛ kɛ terrain n'a wulila fana a ka se ka jɔ jini na cogo min na n'a jɔra jini na yan a bɛ diya an ye bi bi la hali cɛw de bɛ jɔlen ni musow ye bi cɛw tɛ se ka musow musaka bɛɛ ta o ni musow bɛ dɔ la sisan musow ka feerefɛnw bɛ sa a bɛ dɔ ta cɛw ka denbaya la an bɛ min ɲini ɲɛmɔgɔw fɛ u ka fɛɛrɛ kɛ yaasa terrain bɛ wuli cogo min na minnu nana k'an b'u kɔ Ala k'u dɛmɛ kira k'u dɛmɛ Ala k'a ta fanga Ala k'a d'u ma Ala k'a ɲɛɲini cogo bɛ sɔrɔ cogo Ala k'a nɔgɔya u ye Ala ka terrain wuli hɛrɛ la k'a wuli si ni kɛnɛya la an fɛn o fɛn bɛ k'a fɔ terrain ka wuli k'an bɛɛ lajɛlen ni ma sɔrɔ Ala ka hɛrɛ kɛ jamana ye fitinɛ min bɛ jamana kɔnɔ Ala ka fitinɛ Ala ka a ban Ala ka an cɛw dɛmɛ Ala k'u se an doniw kɔrɔ Ala ka denbaya bɛɛ ka denbaya ta fanga di u ma minnu nana u ɲuman nana cogo min na Ala k'u ɲuman segin ten
min kun b'an bolo k'o fɔ o de ye aw ye. Jionga dugutigi ka conseiller ne sɔgɔmada in na an solila ka sisikuru bolibagaw ka ɲɛmɔgɔw bisimila an ka dugu kɔnɔ bisimilali bɛ tali kɛ sisikuru yɛrɛ wuliliko kan u nana an sigira an kumana an ye kuma caman fɔ ɲɔgɔn ɲɛna an kɔni an ye layidu di ɲɔgɔn ma an y'a fɔ an b'u kɔ bi an b'u kɔ sini n'u wulila su an b'u kɔ n'u wulila tile an b'u kɔ bawo an ka dugu in sigilen bɛ ka tɔgɔ da chemin de fer la n'a ye fɔ ko Diogar o kosɔn ni terrain jɔli kɛra kɔlɔlɔ min ye anw kan yan anw yɛrɛ de b'a dɔn a kɛra gɛlɛyaba ye anw fɛ yan nɔ bawo a kɛra sababu ye k'anw ka sɔrɔ nagasi kosɛbɛ n'a wulila tuguni an b'a ɲini Alahu Taala fɛ o ka kɛ o wulili o bɛ se ka bɔ transition mɔgɔw ka cɛsiri la an b'a ɲini fo k'u sen don k'u bolo don ka hakili ɲuman di ka hakili ɲuman sɔrɔ walasa a ka wuli nka wulili in kɔfɛ an bɛ kangarida k'an bɛɛ kelen kelen an minnu ye dugumamɔgɔw ani sanfɛmɔgɔw ni transition mɔgɔw chemin de fer n'u ko k'a ka ɲa f'a ka kɛ service ye service min ka autonomie b'a bolo a ka sɔrɔ kana taa dulon mɔgɔ si t'a la mɔgɔ si kana taa ka sɔrɔ dun o fana kɔfɛ an dugumamɔgɔw ka billet ta ni billet ma ta baara tɛ se ka kɛ o sanfɛmɔgɔw fana k'a lajɛ minnu bɛ baara kɛ baara kana kɛ k'a k'u pɔsi kɔnɔ a ka kɛ ka jamana baara kɛ an b'o ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ hakɛto bɛ nin ka sala Muhamadu. U bɛna kunnafoni dɔ da tulo kan kosɛbɛ komi an ma fɛn ma kunnafoni na fɔlɔ kosɛbɛ nka an bɛ Ala deli Ala ka kɛ hɛrɛ ye ami yarabi u ye bɔli min kɛ ka bɔ Bamakɔ ka na Ala k'o ɲuman segin la kosɛbɛ ami yarabi ami an bɛ Ala deli terrain ko in Ala k'a sigi sen kan ami ami Ala k'a sigi sen kan ami i mana fɛn o fɔ sa ye kosɛbɛ a ko de k'a ka dingɛ da o ye tiɲɛ anw tɛ tulo tɛ fɛ ka fɛn wɛrɛ foyi mɛn kosɛbɛ fo terrain bɛ wuli wa ni terrain wulila fana a kana jɔ an mago b'o dɔrɔn de la an bɛ Ala de deli Ala de y'a ko in nɔgɔya ba ye an bɛ Ala deli Ala k'a ko nɔgɔya ni Ala y'a ko nɔgɔya fana a kan ka kɛ cogo min fana la o fana ka sabati a la sabula a kana kɛ ka wuli dɔrɔn bala ka wuli ka tila ka bin i n'a fɔ a caman kɛra ka tɛmɛ campagne kɛ ko a kana ko ye dɛ a ka kɛ i n'a fɔ sariya y'a laɲini cogo min na jamana ka se ka jɔ ni terrain ko in sabula dugu bɛ yen olu wulila ka ban dugu bɛ terrain siraw la olu wulilen don ka ban a tɛ dɔn yɛrɛ ko dugu bɛ yen donc ni terrain tɛ olu salen don an bɛ Ala deli an bɛ Ala ka kɛ hɛrɛ ye an b'a fɔ rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati آمين ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب يا حي يا قيوم يا دافع يا قاهر أقهر من أرادنا بدور بفضلك سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله